ako inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura ni adama de da ni sira fula de jira adama de la wallahi ni ala barka da sira ni yota ibni ala soro sira don fana ni yota ibi ni yoro soro wallahi ka kila ka laydu di ama ay wele mawjabi nate uduuni astajib lakum ay wele mawjabi o kuma mi fen fula de fo na yi wele mawjabi ndaw ma wele ntaw jabi nate mana laydu de taledo aw ka jabili sirledo ala wele de la na ma wele ati jabi wallahi ame kay fundeni bena fandandu de do noto daw ye kilimu do kaso o be bir fini biru yere la ma ja fe do bi fenga fenyew kilimu sera ka sokono suma chokomi fi be bir fini birila fe do fana be ka here do ke mo yeti wallahi toro min bi ka dugo de be ka wuli wallahi e mo be here min na dugo de be ka nanai o kuma na ni ay nyon soro mi na min ke ya o te yaye kini mone dunyoro de wallahi me anya malfuru sene sokono ka soro ka bo anga ni sigin ko niye ka an kanu do nyogona ka nyedaw ke ka nyogonye ye ma kanu ni nye jora nyana itara boatiki nafla hiji keme o baraji de bi bolo amen kene de la sa hiji baraji de bambe bolo wallahi fen sababe nimo dabla fen sababe ala to dabla ifa ube iba kisiki ka fleta ala ede sona ka ne ka jela bo sababu ke nunuye atange nye jolembe ifa ni bala baraji sebe tijo ni nye boala sebe bijo ha lawa kwaro ibora ye tara maka itara nye jo alikabala baraji bi sebe kata ni nye bora la baraji bi jo lawa kwaro ye doni baga kanu ala kama inye jora doni baga la ki nye jolen to ala baraji bi sebe ni nye boala a sebe ni bijo lawa kwaro donc an karamogo Umar Baru mbaka kuma la sigiya anga nyogonye nafa doronde do wallahi anye ka danyo konga foite ni nafate abe duskun to nyogon kono ame here mi nyina keneka abijabi kotu anyo o baraw de ke sokono kera eri mundira dugo jebe eri utara anyo baraw ke ka ba ni doron amina fatia de tama mo anyana wallahi kuma sigikat anga kleka sigi ote ambalma do fatura musoroba kundo abi janema kono wallahi anana fa denga ye ko ko ni sira ka se karamagoma olu muni ala teruye nu ye ala deline ala ka ya fanema obikewo ebi dimi muso do koro ba fo ni blantife dobi wele telephone na allo fabilawa aka minon taka do anona e ba taka do wallahi donc ani nyon tebi chogomina jodo ni ala chebiti ako tasi ala jodo ma milla harabi mi dige min kono ni ala jon tenti boala ni ala jon tenti bo utara ay donu baga badoy ka dugo nyini ka fendi an nafa be ere de ka atara million sababdi ala joma akoni ba fatura be janama kono million sabab fleni amine ka dugo ke akabwala ala joye million sabab mine aya do aka tapi koro ay chetega mine ay soliga kira ka shen saba ko nyanyi ni ala fe iba ala ka hinana ubora utara se blondala dinga tirike kwa ma ko akoni ma do ko e daga ne me kaseni ma eni ala cheni million saba dugo ye multi demanda doro million saba chako mbaka to godi akuta ka war mine ama dugo keo odo ko so mo da ala la ka sura ka wele anana ako chema ko ne ko e joldima moriga ko million saba
a ko bon million saba di yan parce que n y'a dabɔ dugawu kama mais e ye min kɛ dugawu tɛ e sɔli siɲɛ saba dugawu tɛ k'a sɔrɔ n'i ye sɔli kɛ siɲɛ kelen ala b'a kɛ siɲɛ 10 ala ka siɲɛ 10 kɔfɛ mɛlɛkɛ dɔw bi ala bolo dɔw ko k'a janya bi bɔ kɔrɔn na ka taa tilebi la n'i sɔlila kira kan o bɛ sin ka don ji la k'a kaman kɛ tan ji hakɛ min bi tɔni o bɛɛ ye baraji 1000 ye sɔli siɲɛ kelen mɔgɔ ti fɛn min dɔn i t'a dɔn de n'o tɛ sɔli siɲɛ kelen dɔrɔn ala yɛrɛ b'a kɛ siɲɛ 10 o de la Jibirila wasura don dɔ ani Mikaeli ni Israfili ni Azrael u mɛlɛkɛ 4 ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la Jibirila y'a kun firifiri a ko kira man di maa si ye k'ale bɔ Mikaeli ko a ma ko i ti ne bɔ i b'i ta de dɔn mais ala kira kanu min bɛ ne na i ti ne dɔn Israfili ko ayi aw ti ne bɔ Azraila ko a si ti ne bɔ Jibirila ko n kalila ala la ko ni mɔgɔ min ye a tɔgɔ di Azraila ko n kalila ala la ni mɔgɔ min ye sɔli kɛ kira ka siɲɛ 10 a ko ni minɛ kuma sera ko ne b'i ni minɛ nɔgɔya la parce que ne de bɛ ni minɛ wa nazi'ati gharqan wa nashitati nashta mi kafiru ni minɛ juguya la n b'a tufan de mais silamɛ ta n b'a sama dɔɔni k'a bila n b'a sama dɔɔni k'a bila yɔrɔ hali n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔ k'a yɛrɛ pikiri a bɛ biɲɛ don yɔrɔ ɲumanni dɔn a ko kuma mɔgɔ min kɛra kira fɛ ka sɔli kɛ kira kan a ko ni minɛ kuma na n b'i ta kɛ nɔgɔya la Mikaeli ko e ka kira kanu ti ne ta bɔ a ko foyi man gɛlɛn saya la ka ni minɛ minɔgɔ bɔ a ko mɔgɔ caman bi fatu minɔgɔ ka jugu a ko nka ni mɔgɔ min ye sɔli kɛ kira kan ni minɛ kuma sera ne bɛ ji k'i ngɔnɔ na i ni bi minɛ nɔgɔya la Israfili ko e ta tɛ fɛn y'a la a ko min ka gɛlɛn lahara saya kɔfɛ fɛn bɛɛ kɔfɛ peseli kuma fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishati radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya ni ka mizani fɛngɛyara o ye kunagoya ala kana taw fɛngɛya na a giriyara ala bi yafa i ma a ko tuma na ne bɛ taa n jɔ mizani de kunna e min bi sɔli kɛ kira kan ni i ka ɲuman dara mizani kan ka juguman da ko ne bɛna n kaman da ɲuman kan k'a digi n'o giriyara i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ ami Jibirila ko aw ta in si tɛ mizani giriyara o mizani fɛngɛyara o maa si tɛ alijinɛ sɔrɔ f'i ka don jahanɛmɛ kɔnɔ maa si tɛ taa alijinɛ kɔnɔ f'i ka don jahanɛmɛ kɔnɔ o kɔrɔ ye di n'i bɔra yan k'i bɛ taa Kayi ba de b'a ni Kayi cɛ o i bɛ pɔn tigɛ de o lahara kɛnɛ filɛ alijinɛ filɛ yan o tuma lahara kiri bɛ tigɛ yan jahanɛmɛ siratu filɛ o tuma i tɛ alijinɛ sɔrɔ f'i ka don pɔn kɔnɔ i ka yɛlɛ jahanɛmɛ pɔn sanfɛ dɔw b'a tigɛ ɲɛtugu n'a yɛlɛ la dɔw b'a tigɛ su kelen ni tile kelen dɔw yɛrɛ bɛ san 1000 k'a kan dɔw yɛrɛ t'a tigɛ u bɛ jigin a kɔnɔ o de la ala b'a fɔ ten ko wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajjiya allazina taqaw mana ko mɔgɔ si tɛ aw la min bɛ don alijinɛ kɔnɔ f'i ka siratu tigɛ i m'a ye ni dɔw tilara seli la u b'a fɔ ala k'a minɛ ala k'a kɛ siratu tigɛlan ye o de b'a ni alijinɛ cɛ i y'a tigɛ ɲɛtugu n'a yɛrɛ cɛ la o alijinɛ tɛ sɔrɔ n'i ma taa Jibirila ko tuma na foyi man teli diɲɛ na k'ale Jibirila bɔ mɔgɔw kamana gannen jahanɛmɛ siratu kunna e min bɛ sɔli kɛ kira kan k'a bɛ n'i ta dɔrɔn i bɛ jahanɛmɛ siratu tigɛ ɲɛtugu n'a yɛrɛ cɛ la f'i bɛ ɲininkali kɛ k'a bɛ min nin bonya bɛ kirakan sɔli la o de la hali ni an farala ɲɔgɔn kan ni kirakan sɔli dɔnna an bɛ ka jɛ ka sɔli kɛ kira ka siɲɛ 1 dɔrɔn ka minɛnw cɛ ka taa diɲɛ ɲɛna lahara ɲɛna mais farikolo bɛ ala wele yɔrɔ min na ni dusukun tɛ yen i b'a wurule f'i bɛ si a kunna o tuma cɛ ko kamalenin ko ala jɔ in ma a ko n ka 3 di yan miliyɔn 3 di yan a ye miliyɔn 3 d'a ma dɔw ma bɔ a ko a terikɛ ma ko an bɛna kɛ cogo di terikɛ ko a ma ko a ka se dɔnnibagaw bɛ yen ko a ka dɔnnibagaw wele an ka dugawu k'i ba ye o ye dɔnnibagaw fara ɲɔgɔn kan
u ye korana jigi dɔw ko siɲɛ 7 karamɔgɔw da jara minnu bɛ amina na u bɛɛ da jara korana siɲɛ 7 yɔrɔnin kelen u tilara dɔrɔn musokɔrɔba denkɛ terikɛ ko a ma ko nin de ye dugawu ye wa cɛ ka sɔli siɲɛ 3 de ye dugawu ye a ko cɛ na nin ye dugawu ye kabi sɔgɔma fɔ midi an b'a kan ni yɛrɛ don an taara hali an ma sigi a ye sɔli kɛ kira ka dɔrɔn an taara a ye wari tila karamɔgɔw la o sufɛ a taara i da ka sunɔgɔ a y'a bamuso ye mɔgɔw ma sa dɛ farikolo dogora de an bɔra Kanakaw ka kaburu ziyara la an taara dugawu kɛ Bada la an bɔra Bada la an taara so ne taara n sigi dɔɔnin ko n bɛ sunɔgɔ a nana a ko Mamadu Konate a ko Seko Mamadu Konate a ko i bisimila Kayi i bisimila Kayi i bisimila ne ka du kɔnɔ yan n'a ye dugawu min kɛ a bɛ minɛ Allahu Akbar mais anw taara n ma deli k'a ye n'o don cɛ o kuma su bɛ fɛn kalama ye musokɔrɔba a y'a ye sugo la a ba bɛ ja a ba tun bɛ alijinɛ hɛrɛ min na ba bɔra ye ka taa bila janɛmɛ kɔlɔn dɔ kɔnɔ o ka jugu ka tɛmɛ dɔ in kan a taara kun suli ba kunna ba ko a ma ko karisa don wa a ko i ta tiɲɛna dɛ a ko n kun bɛ yɔrɔ min na hali i kun ka n to yen a ko ne kun bɛ yan de n bɔra yan ka na nin hɛrɛ in na n tilara ka bɔ hɛrɛ in na ka jigin kɔlɔn kɔnɔ o tuma n bila n nɔkɔrɔ la mɔgɔ fɔlɔ min ye dugawu kɛ o de ye ne bɔ nin dingɛ kɔnɔ k'an bila hɛrɛ la alijinɛ na a ko nka daga in sɔrɔ i ye wari min d'a ma i taara minɛ i ye wari min minɛ o de ye tɔɔrɔ ye ne jigi yan a ko kuranna kalanna aya o aya ala b'a la ka ne ɲininka nin aya in kɔrɔ ye nin ye i ye mun kɛ n'a ye nin kɔrɔ ye nin ye i ye mun kɛ n'a ye a ka tila ka segin a kɔ ka 3 wɛrɛ ɲini ka taa di ala jɔn in ma a ko n nana i ka dugawu kɛ a ko tuma na n bɛ dugawu kɛ a ye sɔli kɛ kira ka siɲɛ 3 ba bɔra dingɛ in kɔnɔ ka taa bila alijinɛ na donc o la an bɛ mun kɛ yan o kɔni ye laada dafa de ye n'o tɛ min kɛra so ka bɔ an dan b'o la mais malo bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na a n'a bɛ tobi yɔrɔ min a n'a dun yɔrɔ kelen tɛ nka nin yɔrɔ bɛɛ la a dun yɔrɔ de ka di n'a sɛnɛ yɔrɔ ye a y'a dun yɔrɔ de ma a ye ŋaniyaw siri ok an cɛ alhamdulilah n bɛ kosɛbɛ n bɛ murukɛ dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam sagajigi 2 tun bɛ alijinɛ kɔnɔ sagajigi 2 in ala y'u da ka don ye n b'a fɛ ka dugawu nafa de f'aw ye an k'a dɔn an bɛ min na sanu t'a sɔrɔ kanu de bɛ se ka nin di mɔgɔ ma sagajigi 2 bɛ alijinɛ na kelen ko kelen ma ko ko ala ye faama de ye min ka d'a ye a b'o kɛ an tɛ dugawu kɛ ala k'an to yan a kana an bɔ yan bilen dɔw ko ko e donna alijinɛ kɔnɔ kaban e bɛ bɔ yan cogo di bilen foyi t'i bɔ a ko ala tɛ dɔn ka ban dɛ a ko foyi t'a la an karamɔgɔ min dara dugawu la don o don de bɛ dugawu kɛ ala k'an to yan ala k'an to yan ala k'an to yan min ma da dugawu la a tɛ dugawu kɛ ala y'a kɛ Ismail fa ye layidu ta k'a bɛna faga o kumaw kuntala ka jan mais sagajigi min kɛra ka Ismaila kuma bɔ ala de ko Jibirila ma ko a ka taga alijinɛ kɔnɔ ko sagajigi 2 bɛ yen a ka taa sagajigi 2 in bɔ alijinɛ kɔnɔ n'a bolo bɛnna min ma a ka na n'o ye o de bɛ kɛ ka Ismail kuma bɔ Jibirila taara alijinɛ na saga 1 ma f'a ye a taara i bolo kari ka don alijinɛ na a ye sagajigi bɔ sagajigi min ko ma da dugawu la n'o tɛ dugawu kɛ fiyewu a bolo bɛnna o de ma mais min tun bɛ dugawu kɛ o de tora ye donc o de la n'an bɛ dugawu dɔn an ti kulonkɛ a la a duwa u silahul mu'min a duwa u mukhul ibada donc an ye kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛn ka yaasi kalan yaasi ye fɛn ye dɔnnibagaw b'a dɔn n'i ye yaasi kalan siɲɛ 1 du 40 kɔrɔn fɛ tɔɔrɔ t'u sɔrɔ ala b'u kɔlɔsi tilebi bi ten bani bi ten baba bi ten o y'a kalanko 1 dɔrɔn
mobina wolonfila de b'a kɔnɔ kunɲɔgɔn ye wolonfila ye safara ye wolonfila ye alikaba bi tawafu siɲɛ wolonfila safari marwa bi boli wolonfila alakira yɛrɛ den wolonfila sɔrɔ lahara maa wolonfila bi don larusi suma na o gundo belebele de bɛ yasi mobina wolonfila la o de la ni mɔgɔ y'i kanu dɔrɔn n bɛna yasi kale fɛ hali siɲɛ kelen i bi so siri ti kɔ a la donc an y'aw kanu ni hɛrɛ min ye o de ye nin ye ni ye wajulukɛlaw ni dɔnnibagabaw ɲininka u b'a f'i ye ko kira tile la kɛlɛ min juguyara ka tɛmɛ kɛlɛ bɛɛ kan gazwatu sakasifu don u sɔtul jinni watu watihi masa Sulemani ye diɲɛ bɛɛ mara mais a dɛsɛra jinɛ kafiri minnu na olu ka kɛlɛ samarusu tubira don min na Seydina Ali bolo a don Aliyu ye u minɛ ni yasi de donc o la barika min bɛ yasi la ani gundo min b'a la ani tagana min b'a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a di an ma nin dugu in na yan Ala k'a di an ma Kayi n'a lamini bɛɛ la Ala k'a di an ka jamana ma tagana min don Ala k'an taga n'a ye hɛrɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a di an ma o de don ni Ala sɔnna an bɛna baara daminɛ an karamɔgɔ minnu ye an sɔrɔ yan vraiment an bɛ aw fo Morikɛ k'aw bisimila ko kɔrɔdɔnba de b'a yɔrɔ ɲini dugawu ye fɛnba de ye Ala k'an minɛ an ma Ala ka hamu bɛɛ nɔgɔya fayida kitabu caman kun y'an wele k'an ɲininka la a kitabu a bɛ yan nɔ a feereta bɛ yan nɔ a bɛ denmisɛnninw bolo fayida kitabu a mɔgɔ caman kun y'an wele k'an na donc a bɛ yan a nana an bolo ni Ala sɔnna an bɛna baaraw daminɛ n bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen ɲini aw fɛ dɔgɔ mana se yɔrɔ min na fu min kɛra k'a siri o fu fana bɛ se fulaw a y'a faamu kɔni dɔgɔ kɛ n'i ye lɔgɔ siri ni fu ye i bɛ dɔgɔ bila yɔrɔ min na fu yɛrɛ bɛ o bon ni fu boli sara lɔgɔ bɛ yɛrɛkɛ ni Konate kɛra dɔgɔ ye a fu ye Ɲare Dumuya Keta ka fara maa caman kan a ka d'an ye nin dugawu jaabi yɔrɔba in na a ye u don ŋaniya na kosɛbɛ vraiment Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye mɔgɔ Ala bi ba fɛn dɔ ma nka a bi sɔn fɛn dɔ ma dɔ kosɔn n'a y'o bila o hakili la min jirala ne na sɔrɔ yan dugawu jaabira vraiment n y'a ɲini Ala fɛ a ka dugawu don u ye kosɛbɛ ani maa caman jɛra o y'an bila koyi o y'an bila mais kabini ni ninnu jɛra an karamɔgɔ samuganko kuma t'a la don o don dɔ de bɛ fara dugawu jaabi kan bon ne yɛrɛ maloyalen don Ala ma parce que n mana min fɔ a b'o kɛ o la n bɛ ninnu ta to aw bolo a ye dugawu kɛ u ka hɛrɛ sɔrɔ u ka hɛrɛ sɔrɔ kanu ka jidi puis baara ninnu ka kɛ Ala kama baaraw ye an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada dugawu min bɛna kɛ k'a fɔ a bɛ minɛ o tɛ dɛ a minɛna voilà an bɛna min kɛ a minɛna a bɛna minɛ cɛ a minɛna a minɛna ka ban donc o la a ye ŋaniyaw siri ne kɔni yafara diɲɛ bɛɛ ma lahara i tɛ ne jɔlen fiyewu n y'o fɔ Ala ye mɔgɔ o mɔgɔ kan ka jɔ ne sababu la ne yafara bɛɛ ma Ala kana mɔgɔ si minɛ ne sababu la lahara ni ye tribunal jɔlen ka caya n tɛ jɛn n'a ye o dama don hali ni mototigiw ye accident kɛ ni bɛɛ ko ne de jo b'a la polisiw bɛ na ni polisiw nana hali n'aw yɛrɛ farala ɲɔgɔn na a ka moto bɛ kalo kɛ polisiso la a b'a tɔ kɛ sɛnɛta ma mais n'aw yafara ɲɔgɔn ma dun a ma ban wala an yɛrɛ de ka lahara gɛlɛya sinon a man gɛlɛn i bɛ jɔ de k'i juger o de la u b'a fɔ ten ko n'an sera lahara ko Ala b'a fɔ dɔrɔn k'a t'ale jinɛ na o bɛ boli ka taa ɲɛfɛmɔgɔw bɛ ɲini ka don dɔw b'a fɔ cɛ ko yan tɛ lahara ye de ko ne ka lahiya sagajigi ɲɛnama tun bɛ n bolo ko dɔ taara sonya n'o ma sara ne tɛ don kɛrɛfɛmɔgɔw b'a fɔ a ko saga caman bɛ alijinɛ kɔnɔ a b'a fɔ ne ta muso dɔ b'a fɔ ko dɔ ye ne ka sanu sonya ko n'o fana ma sara ne tɛ don Ala b'a fɔ o tuma n'aw ma bɛn a la a ye na n bɛ kiiri tigɛ a ye na n bɛ kiiri tigɛ san 50 an b'o de k'an jɔlen jɔn de y'a sababu ye n'an yafara dun tuma ne kɔni yafara diɲɛ bɛɛ ma ne ni maa si tɛ jɔ lahara
ma ayro ka ya fanyo an ga bara da mu do jabi teliya ya ma re ba fo ma fa bi jabi nu ya belebele to de do aba ni befe diba so doni do be jama ina u dati kale no nyona don do be jama ina u ka mishi dona do ka furula u te ka ko nyoko fe u be ku de nga ko juru nyona tilla do ara ka tuba bu de do ci ko do ro la kana be bla nga ya fo nyoko ma nga so ka ya sikala awo wo de fora na u ya fara ya fo ne re ka me ko an ya fara nyoma ni ta bi kuma fe aya fara ani min ti kuma na tra so ale kuma fe muru muso dimina no nyongoro ambala ko aya donc ore do ko do ni ani che no ambala ko bi kile la ile ha ambala ko o bismana akuna na micro ni ala ku basigi amin ala ku gasigi furu be ka bara soro ni ala sona ajarani ya rabbi bismillah sheikh adam ya fa nyoma dro ana ya fa nyoma adam dro do bi jabi bismillah ni wona ma jabi amana bi rayi wul bale be kan ngani Allah wadalo le mo إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم عدد جميع القرآن حق وكل حق ألف إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. aywa liburu te munu mulo aw ne kan kira kan solike na ko lashi donc sisa filade be bon on ko hediga aw kana kana da folo yebe ko la yani go après de do mi nare yare ara yere pirpir ha mori ko di de kala ala ke mori bigi be jon bolo to bigi be jomolo voilà non lay telia abi tala ga gorona a do flea ha go do flea be jon bolo papier adu kay do papier be ya tali mo min bi tama sena ka gagala lo ver ma papier ya nane ma papier bigi tana mo min bi tama sena ka ta ba mo anti mo misio au bien awa ni tan ne ka sola anti ne so tigi fana bisio moto tigi fana bisio mobili tigi fana bisio avion tigi ka telle avion ye 45 minutes mobili bise el tan fly tan saba on ga kana nyina de mimi tama sena fana bisio amena yashi avion adu jabi avion voyage de Damas Baksala sebe baksala ba bismillah bebe bismillah amna corona be mulumbu bismillahir rahmanir rahim son fumi na damna nan basmara fi ani barakatu la barakatu wali yashi aka telmai kanga santanga femi na fala ki jabi eri wolonfla ba baksala bi ko do bismillahir rahmanir rahim kashi ha ya khaliqu ya rabbah khaliqu ya rabbah salamun qawlan min rabbir nda ko fe lamimbe amago be femina angana floso anni ka keleya ambe bi fara nyogo ngan sigate o kuma setani fagati ana sebi jonni ala la hawla wala quwwata ni ya sekala to kurai basude ala ka bunye sigama ala tika do jabi bila fo baraka dafa abi hine ko wallahi ala bi hine wa akrabu ilaykum min hablil warid donc hali jeli min me mo deli na nana fiye setne
hali nga bi balo te mais ni e ye kaban ko ni jelidenw bɛ dumuni sɔrɔ ka dun hali ni wari t'i bolo i bɛ dɔ kɔrɔ wallahi ma fila parce que a y'i bonya ma ba fili ni saba ni bisimilahi rahmani rahim ya khaliqu ya razaqu salamun qawlan min rabbir rahim la hawla wala quwwata illa billah na y'o bɛɛ siɲɛ 100 an k'an sigi k'a lajɛ ayiwa a bɛ se ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna dɔrɔn ta fa n'a kana président liburu kan fɔlɔ n'a fa kana président liburu kan fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ yen corona dɔw bɛ corona caman ye dɔ t'a la donc a bɛ mɔgɔ da telima 4 ɲini dɔrɔn olu b'a dayɛlɛ bakisa la bisimilahi rahmani rahim ya khaliqu ya razaqu sa salamun qawlan min rabbir rahim kubota la hawla wala quwwata illa billah ala ni sababu ala ni sababu dɛ kalan de ɲɛbila ye fɔlɔ i mana kalan dɔ la ko wɛrɛ bɛ kitabu kalan ka daminɛ k'a ka kitabu kalan daminɛ an ka seli daminɛ an ka sɔli daminɛ